An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de bɛ a ka kunnafoni la situma bi bɛ tali kɛ araba la araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 10 bi o tile 5 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye mawuludu kalo ye kisi nɛma bɛ an kuntigi kan ale bangena kalo min kɔnɔ la an balɔnna k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1440 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo an ka avion dɔ ye kasara kɛ Gao marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ale ni Irisila jamanatigi a yirala k'a fɔ k'olu ye kuma dɔw kɛ nɛgɛjuru sira fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la jadewala tigilamaw an bɛ don min ko bi kuma min n'i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko basigi kun bɛ jamana kan o waati kelen kɔnɔ u bɛ wulikɛjɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo kɔnɔ na u ye wulikɛjɔw kɔni n'u dɔw yɔrɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga kunnafoni na bɛ don min ko bi ko ale kɔni ko lafiya kɔni ka dɔ k'a fɔ ko sɔrɔla fo a nana ka so kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔmɔ bɛlɛn kana denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔdɔn k'a fɔ kunungo an ka jamana sanakunu dɔ n'i y'a sɔrɔ Mali avion dɔ ye ale ye kasara sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gao marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ avion yɛrɛ k'i k'a dɔn k'u tun bɛ baara de la min ye jamana in lakana ye basigi ni lafiya bɛ se ka jamana sɔrɔ cogo min na k'u to i k'a dɔn k'a fɔ yala yalaw la ka se ka jamana lakana sabati n'o ye patrouille ye k'u tun b'o la o de kɛra so ye avion kɔni a na kɛ a y'a taasira jɛ o kɛra so ye avion kɔni a binna an b'a ladɔn k'a fɔ kunnafoni na avion kɔni ko a tiɲɛna nka boliba i kɛra n'o ye Irisi jamanaden ye k'o de kasarala nin na avion bɛ sen fɛ maa caman kɛ fɔ la an ka jamana kɔnɔ na ko nin tɛ i ka dɔn k'a fɔ kasara min bɛ yen n'a ka ca kosɛbɛ nka Masaramani n'ale fɛn bɛ latigɛ o bɛ kɛ k'a fɔ ko dɔ de avion ye k'o ka gɛlɛya s'a ma sanfɛ a ma kɛ ten dɛ avion de ka dɔn k'a fɔ k'a ye taasira jɛ o kɛra min k'a binna an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kasara nin na a kɛra an ka jamana basigi de nɔfɛ yarabiya la ala ka hinɛ a la an ka jamana ka se ka kisi ni ɲɔgɔn kasaraw ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ale ni Irisilakaw jamanatigi Vladimir Putin k'olu ye ka dɔn k'a fɔ nɛgɛjuru sira ka se k'o kɛ o nɛgɛjuru sira kɔnɔ na u da sera kuma caman ma jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya siraw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma siraw basigi ni lafiya o bɛ se ka jamana ninnu sɔrɔ cogo min na d'a ma dogo la fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka tigɛ ka ɲɛsin jamana fila in ma kɔrɔfɔ ninnu sinsin'o kan jamana fila in n'i y'u lajɛ ko kabini kunungo n'i ye Mali ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ k'i ka dɔn ko jɛnya sira de b'u cɛ jɛnya sira minnu ye n'o ye sira kɔrɔw ye wa hali bi ka se k'o jɛnya siraw ka fɛɛrɛ balili kɛ hali bi olu n'u bɛ se ka don cogo min na ka se k'o baaraw tɛmɛcogo sira kan sira min n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛ jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye u da ma dogo la n'i y'a lajɛ kabini lawale Mali ni Irisila jamana u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o baara minnu tun bɛ yen sira kɔrɔw k'i ka dɔn k'olu kɔni hali bi fɛɛrɛ de bɛna kɛ ka se k'o dili don kosɛbɛ basigi jamana fila in kɔnɔna na u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ u ka kumaɲɔgɔnya sinsinw kan Irisila jamana ma ɲɛma ale kan ka se ka fɛn o fɛn kɛ an ka jamana basigi ni lafiya la a ko a labɛnnen b'o fɛ Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta u kan ka fɛɛrɛ fɛn o fɛn kɛ u ni Irisila ka tɛgɛ di ɲɔgɔn na d'a ma dogo nin kuma ninnu na a yirala k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔn ninnu filɛ n'i ye jateminɛ bi nisɔndiya kumaw don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ basigiw ni lafiyaw olu bɛ se ka sabati cogo min na jamana ninnu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka minisiri ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga kabini sangajan ale kɔni ka dɔn ka farigan o tuma ale la n'o kɛra so ye n'a yirala k'a fɔ k'a ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o sɛgɛnlafiɲɛbɔ n'o ye furakɛli hukumu kɔnɔna ye k'a t'o la kumaw kun cayara maa caman bɛ bɛɛ y'i ta fɔ k'o kow to sen na min ye Mali minisiri ɲɛma ye Dr Shukal Kokala Mayiga a yirala k'a fɔ k'an bɛ don min ko bi lafiya badabada kɔni ko maa bɛ se k'a fɔ k'o kɛra Dr Shukal Kokala Mayiga a seginna ka na an bɛ waati min ko sa a ka so a yirala k'a fɔ maa caman bɛ bi teriya siraw ni jɛɲɔgɔnya siraw olu bɛ ka taa folibilanaw kan ni ka ɲɛsin a ma k'a yira la k'a fɔ jamana kunungo na bi i ka dɔn a ye basigi kuma min fɔ ani k'a ye wulikajɔ minnu kɛ k'i ka dɔn ko fasodenw b'a kɔ maa caman ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ farigan ninnu n'olu kɔni lafiyara
ki ko ka na meble Dr. Shukal ko ma ga do ka fola ka nga kanga bo yalma bina ke ministry nyamay ko kurawa bara min kalfale tuma ma ka temenai wa wala ma bara nyere atna sike gable wa do na taw ko na jabi bidi ga kuma ko mara tedere bele yele ki yere nyinga Dr. Shukal ko ma ga nen ngoni kera na ne yalma bina barake wa wati na taw obo kuna foni je nyambe femi fo min daga danga jamana na ala kamali blo suraka namburai ambala ka fo masna marabulo ko na bibina kuna foni chaman charlembe ka yire ka fo ko baski koni ko jamana kumbo ka kanga jamana koni ka be gata baski nga onata balele ko na masna marabulo yoro chaman be kerene na ka damene kulungo ale yoro la gela koni sangani wati bele ko ka do ka fo keleme kumso shobna da fara kura be ko ka faraka ne jitemene bi masna marabulo kerene kulungo marabulo ko na ka damene lutangura tungulumba kana tungulungura yoro kana sola ko fela ufe ayirala ka foko jare wala tigala nu fuka ta somono yoro la kika do koni uma doni jingide ko wachi de kwama ikado jiu kacha machamanga fula ko de kema ku kuna foni kan fuma ne benga medo mene ko bi ko ne wulike joma ke jona kasego mageni taka nyesiema kabe ke gelade dai amara daga fola fiala ka fu nu na musa pare kano mene kunu shuve ne ka duguje kunu na ko kunu go tuguni ukala ku kunda tongolomba yoro utemena yefe kana tongolongura ni tongolomache katla kana marfachuke katla ku kunda lotanga lota dozo munumbe oni tongolongura taw ulu ko ne mbora chuko balele ka kasega mbeli taka nyesuma ayira ka foko marfachi ko ni kwa kera kuswe fabta lere flabunyangola obi marfachi chuko bina dozo bukmeni marfachi eti ngai kado ko kofe kuyu kotoroma bo kuma ko ni kolomara te dore kunu wo wuliga jamin kera ko ma ko ni matwala nga alibe jamana nyemau ukana sigi bara min alibe ko do faraka do sigile meka fo ko nga jamana bilama ko alakana ko ni ko ni sabatira fambale lefe ka min foka faroka mamin be ni fenti eka daga konena na ko sate boda do shola no te ni ala jabbi gele abba ni ubayro chamana be basigi balia amala na ka fo yoro do balbi dabulu stotulu ka ferebale ke o baraw ulu biseka bulu ka choko minna masna marabulo konena u ka ferebale ke kasika la kana sabati no tambe do mene ko bi an kumbe feminka suma wonu be ni asor nu ko ko luti sene yoro tama maseka sene nga yoro munu sene na ko de akladu ka fo ko yoro ko ni kati barawa di wuri ka jama ka jamana la kana ba feka fara dugula mano non kan yoro num barali ko na be gelea kuma ko marte do reka wuli ka jokke ali be kasika de me ta kanya suwambe dugo ke ala ka keti namborai ambala dan ka fo nyono marabulo konena ma tama fe baski ko no be kana do franje ngodana kuna fani do tun tiare la bololo sanvela la no ye ma do ikrene na ko nyono ngawdo u keleme kay ka do ka fo jain ko no ba yire ka fo ko mamunu ba fo ko baski bale be nyono kulutu yere yo konena ko lu be femi fo ko baski be abe shini ma tama yin ngali ukana mambe ni asuru na ma tama toro ambe femi fo akana ma utoro tama be obi pamani nyono to way o te nyono kai tama be ulu ko ne bi udatu nyono ko kwala ka suru yere ma dele ka senyono walma usuma ma senyono fa kadi dama kane fo ka se ka fendo soro ko bli kuna walma ka fo ka fendo koni ko nyini munu be nya soro dugu dewye munu ye dugu dewye gelambulu ka ulu de bo don no tani mame nyono la jabbi na fura nyono ko min tan flade nyono dama dugu konna na fura ko basiki be o te nyono dama yi ne jite mena bi malo ne nyono ko fodoro malo de bi bebi malo yi ko min dama be nyono konna na basiki wala chogole mbe mawtse kata seneke o yoro la o yoro chamamba de be nyono ka klake to nyono gonana walma ke o nyono ngai walma ka le sumado bo nyono gonana ke bi boki jo bololo sanvela la ko baski ko ni ko be nyono fambala ile fe ko munu ba fuko gelebe ko tawire o konana ma ko lomara te dore bi ya fo dibato seri o mi ba dalangolo te note baski bala ko ni be nyono o folit na sega fuike na soro atei nyono nga uta fe sanga ni wati bele ko na ka foko gelebe ka soro gelate nga mi be nambo fonyo yi anga kuna foni nyumandi ni mi be wati mina karsa ko kade o kani blaka fenfo menti ka ke karsa ere ko madne o kani blaka fenfo ma a jogo timi mi be no jaba jeme ambe malidin kele wa mali ambe tiye nga na furatika munu be shungele na nulu kera fagele munu be farakele ngono ulu e bakele u ka fere bale tige basi lafiya be nyono soro to mina o yi awndi amina ngwe amugo bola bi malo kilo kilo kele kunu ngangora ya nyere ya sana malo kilo kele keme na furabi anga jamana konana nyono bi suma maseka sene do retere matambi ki nyachi gelai aboroka gelai te do re lakana bala min tumbe no de kira so e ka sega suma balika sene o de kama mini misenena o mo bo no kira gelabi do akona nani sene fem songo chali o de nani balo yelalieta u ka fere baletika ka sega no mbali note an kumbura gelami be na amala ka fo bolo ko strategie la obujuga noyi ko so ka manu la bene be ka fo molo chama be kutna ka fuka wuli ke jode ka sega ni kumbe
ambe dugo ke anga jamana nyamaw ala ku do wuli ka ke babe ngani jugu fefen ta kanya sanga jamana ma ala ka nga jamana do kalo di bila namboray blackout fe yira ka foko post ko wuli ka ke ba do uyu nyesiyema nganga daga na ba ko sera ka mbeli ta kanya suma ali asoro ngani do tungula ka masike ke Ismail Konate ale ba nyefanye radio barakela do ka bobla angalame Juma septembre kolo kilimuga ani kononton o suka duguje sibrila on fait blayarno bingalikala do nana bi anga poste de contrôle min flani segu srala unana moto duru de la moto duru ani Mercedes voiture kele nyefolu poranye tugomina unana fana o yu den car do di kofe o bora segu yan fan fe kana o car do kumina jo posula ukumbo car kofe o car jora doro yu nyeshi gendarmerie ma ayorola gendarme be police be leni niu o bisina gendarme ma kumina kelen mbala ka foko Allahu akbar nya fara tugomina donc gendarme ke min kumina ta contrôle la car kono o yo medro o yo marfaci la doro to nunu fana u be wire ngini sisa fini tiginu o nunu fana e marfaci damine o gendarme ke folo mi marfaci tiena o kono ma tawero la wi ire jijaka ayre défend bulu kosere onga ale kelen kunti seka ko nyana bo ale ma renforcer to nunu wire ngini o kele ale fana e ayre ngini ala barkala mo nima to la mo re fona ma banala o koni nana gendarmerie la ka mutu segin jini ka do douanier kur fona kono ka mutu saba jini o kuma fe ka douanier chef fona ka mobili jini o maso la minke o ye marfaci ola ka marfaci ci ola o ka soro ka bossisa u seginu ko u ba fe ka ta u bora yoro mina u ba fe ka sigo yoro kile fe no segu srai gendarme ka mobili nana se o kuma ulu fona tukuru ko ulu gen doni ulu sera u ka mutu do ma sabula wira u abi ko mu desara mu la u yo fli ka wira ngini sisa o gendarme sero ma minga gendarme yo mutu ta ka sigu ko yeni bara imbeke ka sigi kata u ma gudoron bla u kuma gudoron de kakata puisque cardo nana amamme cardo nana foro yo ko ataki karaminke ulu kono mogo ya yira ka foko kiedo ko lu ni mutu tigi do bena u be mobili do no fe voiture Mercedes voiture do no fe ko mutu to keleme ka fara fa ko kelene kunga farmena nendo sigi be diri ko majigi ka bo gudoron ka kara tuna rola o après carwere nana tukuni o fana ya foko ale ulu ye fo gara yorola ça c'est après les ponts ni vitala segu fanfe après les ponts bani akale fana ulu fana ye o rola yeno bayira ka fo ka forfait ko fe o ma goudron bla vraiment ningo kera on fe arno kera nege kanya tan ko non tonte ni sanga binani ani ko non toni marfa ciu damne na on fe asu o klala ula 10 minutes après o ka marfa ciu ko fe samba e nali damno san ko ni container fo ka tan bujesa kena keli wore make ko ni mutu tan kelende jini gendarme nu ani police ni douanier ka dolu ka gardi ke su kono ku ka saku nu ka telephone ta kata ni olu fana yu fe an ko ni ambe wele da ke be malisa bi anti sengola ka fo be ka ke lakana ke bagay anga fara lakana tikila mko ka nanye kuna funi fitini soro anga alla se jona wala sa obise ka barake ni ay ninga matalika Ismail Lola afratu mina kuma ko mara te dere bi basigin lafia o min be binia soro foto de belele bo no fe ala ko sabati namboray anga jamana kono Mali ale sente ani la Guinée o mawye faranyonga ke o senfe u dasira kuma ma jamana flying bele yele ka tegari nyoma basigin la fiab sika jamana flying soro tugomina o faranyonga konena mi la Guinée ka sente o mawabo ani yasuru bateli ke danser kuruma ale kuma mi fo kenenka angalame abrake ambulo sawadi abrake ambulo gerelondi kalo anna mobile tra fola tarikuro ko jere lon ka fisa mo londi ambra lon ko ni Mali badima krende di déjà ko ultre kelat mami andil tre masron folo mais mobile ka fonye ko malien ni guinéen ko be kekele ni muso klende di donc na nara Mali la bi ka jira CNT Mali la ko la Guinée CNT ani Mali CNT kekele ndaldi aflana ando ni transition min fanaro o bara fana damina ne ambolo hakili mina andi hakili la nyonka ala ko andi se fanka soro na nyame ala ko la Guinée ni Mali kana ke julu saudi sabana la Guinée kana agira président de la transition la Guinée président de la transition Toro colonel Mamadou Doumbouya ko malien ka minke la Guinée kalnye ka soro bima se folo ko manyina kontese Mali sarala ko ala le Mali sarala ni tume talike la Guinée ka mogobo la kerenena danser groupement o kofe Mali konana ya Mali ka buluka araki tala ale mi ministre koroyi ayre sente mai ale kuma mi fo la jaren sin fe angara tala angalame amana musakaw a soro cogo a be do sira munun fɛ a kanga ka taa da munun fɛ an b'o de lajɛ
sani an k'o bila ka tɛmɛ o baara ninnu kɔnɔna la ministériw bɛɛ bɛ lamɛn minisiriso ninnu bɛɛ bɛ lamɛn n'o forila ka bɔ yen nɔ o ye session datugunen n'o y'a sɔrɔ an bɛ fɛ ka minisiri min ɲininka a ka baara taabolo la walima n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ jamana dɔ kɔnɔ domaine dɔ kɔnɔ i n'a fɔ sɛnɛkow ni angɛrɛkow ni a tɔ ninnu an bɛ se ka welewelema bila minisiri dɔw ma u kana ɲɛfɔli kɛ yalasa jamanadenw bɛ se ka gɛlɛyaw faamu cogo min na an'u yɛrɛ ye fɛɛrɛ min tigɛ o gɛlɛyaw fɛ o ka ɲɛfɔ jamanadenw ye donc question d'actualité fɛnɛ bɛ yen nɔ o bɔlen kɔ yen nɔ fɛn min ye commission ka baara ye écoute olu bɛ yen nɔ ani mission parlementaire terrain kan olu bɛ yen nɔ. ni ma tali kɛ arakitala la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya n'o y'a kunba de ala ka kɛ ten n'an bɔra ye ka fara ɲɔgɔn kɛ sigidalamaw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana o bɛ se ka sabati cogo min na o kɛra fara ɲɔgɔnba dɔ sababu ye faso dɔw ɲɛkɔrɔ finitigilakaw olu ni ka dɔn k'a fɔ dugudenw kan ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ basigi lafiya kama o kɛnɛ kan min ka dɔn finitigilakaw olu ka ɲɛma dɔw tun bɛ kɛnɛ kan olu ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. hakilina min bɛ na sisan sewalen don sewa hakilina bɛ na y'a faamu b'a la nin kɛnɛ in ye kɛnɛ min anw bɛ min laɲini kuma caman barisabu ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ayiwa an ka baara ka gɛlɛn ni an ni sigida mɔgɔw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na donc ni kɛnɛ sigira kɛnɛ bɛ se ka polisiw ni sigida mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɛfɔli kɛ an ka baaraw taabolo kɔnɔna na ani anw yɛrɛ ka dɛmɛ ɲini sigida mɔgɔw fɛ baara in bɛ nɔgɔya cogo min na vraiment o ye sewa kɛnɛ ye o ye nisɔndiya kɛnɛ ye nin bɛ kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya anw bolo barisabu nin kɛnɛ in kan sigida mɔgɔ caman bi yan dugutigi n'a ka conseil bi yan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bi yan kunnafonidilaw bi yan n'o ye aw wɛrɛw ye minnu bɛ a bila fiɲɛ bolo kan ani minnu bɛ a sɛbɛ papiyew la ani minnu yɛrɛ bɛ ja ta ka a fili fiɲɛ fɛ i y'a faamu b'a la ni kunnafonidilaw sera ka kuma in cɛri kosɛbɛ ni dugu mɔgɔkɔrɔbaw sera ka anw dɛmɛ ni kuma ninnu ka cɛri dugu kɔnɔ kosɛbɛ ne hakili la an bɛ laɲini min ɲini laɲini in bɛ se ka sabati kosɛbɛ bon vraiment an bɛ foli min di ni kabiriyaji mɔgɔw ma o ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ foli d'u ma ka segin ka u sɛbɛkɔrɔ fo ni ka tila ka laɲini kɛ u ye nin kɛnɛ in kana kɛ kɛnɛ fɔlɔ ye nin kɛnɛ in ka continuer ka caya polisiso wɛrɛw la min tɛ yan ye gendarmerie sow la min tɛ yan ye ani hali quartier kɔnɔnaw na u ka wele bila an ma an ka taa an ni sigida mɔgɔw ka sigi an ka ɲɛfɔli kɛ baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i y'a faamu b'a la laɲini min bɛ yen n'o ye population ka lakana ye n'o ye jamana yɛrɛ ka basigi ye. ni bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ka sira la u y'a fɔ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o de kɛra jamana in lakana ni jamana in basigi o bɛ sabati o y'a kunba de ye an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔ n'i y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ ka se k'olu yakubaya an ka jamana kɔnɔ na o kɛra dɛmɛɲɔgɔnya sababu ye min ye dɛmɛ kɛ o ye maliden dɔ ye Umar Ture ale y'a di sapeur pompier olu m'u ka nisɔndiya dogo a ko kɔnɔ na Umar Ture k'a fara Mamadu Seyidu Dunbiya olu b'u ka nisɔndiya yira an k'u lamɛn. minɛnw minnu dilen filɛ nin ye n b'a dɔn o mɔgɔ b'u la parce que n'i y'a mɛn tasuma fagala bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ lakana i yɛrɛ fɔlɔ de kan ka lakana ni fugalan t'i kunna ni lunette t'i kunna i yɛrɛ tɛ se ka gɛnɛ tasuma la k'a fɔ k'i bɛ maa wɛrɛ lakana donc hakili la a bɛ nafaba lase u ma minɛnw ninnu bɛ taa fo 990 de la mais 990 ne bolo n filɛ k'a dili min kɛ o ka fisa ni 990 ye parce que n y'a di n ka jamana kanu kama n y'a di fana ka an ka transition dɛmɛ parce que an ka transition filɛ baara min na tiɲɛ na u ni dɛmɛ ka kan. Kaski min bɛ don kun na ani protection civile sapeur pompier bɛ min don u ɲɛ la yarɔ olu ka intervention caman bɛ yen fo minɛn de kɛ k'i bolo minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ se ka i yɛrɛ lakana walasa i bɛ se k'i ka baara kɛ ka ɲɛ donc an balimakɛ n'o ye Umar Ture ye o de ye nin kaski ba kelen d'an ma ani lunette fana ba kelen bon a diyara an ye kosɛbɛ sabula a b'a to protection civile bɛ se ka baara dɔw kɛ a kɛcogo la. ni bɛ tali kɛ Umar Ture ni Mamadu Seyidu Dunbiya la a fɔra cogo min na ni dɛmɛɲɔgɔnya in a dabɔra min kama an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jagokɛlaw Mali ni Senegali jago siratigɛ la mun ni mun de kan ka kɛ o ye fara ɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ baaraw bɛ sengaw fɛ kabini sangajan o baara minnu b'a la ka kɛ an ka jago ɲɛmaa Yusu Bacili ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an ye jamana ye ala ma an garisɛgɛ kɔgɔji la i fɛn fɛn kelen bɛ ka an lamini tan an bɛ tɛmɛ olu ka port la o ka sɔrɔ de b'a la bon n'o bɛ yen an kan ka hakilijakabɔ kɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka sariya bolo dɔ dilan u b'a fɔ ma accord commercial mun bɛ transit kuma fɔ mun bɛ transport kuma fɔ mun bɛ commerce kuma fɔ pour que k'a cadrer port ninnu ani u ka partenaire
ani mɔgɔ min bɛ sirada la o kana se ka wuli tuma bɛɛ ka fɛn dɔ laɲini ka na da an ka minɛnw kan san mun tɛmɛna an ɲiniw ye mun kɛ a bɛ miliyari 566 bɔ laɲini mun ye sɔgɔmada na yan État ka service bɛɛ ka sara farasɛri privé bɛɛ kan ka amendement k'a la n'a banna k'a di département ma ni bɛ tali kɛ Isu Bacila a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana fila in min ka dɔn ka fɔ u ka basigi lafiya u bɛ sɔrɔ sira min fɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ n'a wele ko sokɔnɔfin o sifinnakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ bi olu ka maraw fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ ka ɲɛsin u ma gɛlɛya minnu b'u kan u da sera o kuma ma o sifinnakaw u ye ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a kumatigi tun ye maa min ye Abdramane Mayiga don ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An tɛ SIFMA dɔn normalement an tɛ SIFMA dɔn parce que mairie commune 3 mairie ani sokɔnɔfin an bɛ dugu min yɛrɛ ka sigi la yan olu de jɛra ka yan morcelé ka papier bɔ a la an ye papier y'an sigi sɔrɔ olu de fɛ bon an nana ye olu ni SIFMA bɛ ɲɔgɔn na parce que SIFMA fana ko titiri b'ale bolo yan o y'a sɔrɔ an kɔni sigira ka ban an n'an ka denbayaw sigilen bɛ yan an y'an ka économiw bɛɛ ta ka na du jɔ yan ka na an kundogo yan an sigilen kɔfɛ an nana faamu k'a fɔ gɛlɛya bɛ SIFMA ni mairie ni sokɔnɔfin dugutigilakaw cɛ donc olu bɛ ɲɔgɔn sama la fanga la min ye an yɛrɛ lawuli sisan parce que SIFMA nana ka a bɛ ka anw bagabaga a bɛ ka papiyew caman k'a bɛna an ka du ci ko yɔrɔ y'a ta ye bon an dun fana ye yɔrɔw sɔrɔ faamaw de bolo voilà mairie an y'a sɔrɔ mairie bolo mairie fana ye dugukolo dibaga ye mairie de y'a d'a ma an y'a san mairie fɛ an ma ŋanamu an ma suɲɛ an ma kalabanciya kɛ k'a sɔrɔ an wɔsiji an nan'o de kɛ yan an ka laɲini y'o de ye parce que jamana in tigi b'a la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen jamana yɛrɛ ka kalan bi dɔ kana fara dɔ kan voilà an ka welewele kan y'o de ye quoi ka jamana ɲɛmɔgɔw wele u k'u kɔfilɛ nin ko in na ka fura sɔrɔ a la terrain ba 11 de bɛ yan o caman jɔlen don a bɛɛ ma jɔ nka caman jɔlen don mɔgɔw n'u ka denbayaw sigilen bɛ yan ekɔlisow bi yan an ye courant sama an yɛrɛ wari bɔ an kun ka courant sama ka na forage min bɛ yan a ka ca forage 100 ye SOMAGEP yɛrɛ nana ka ji don an ka duw kɔnɔ yan an b'o sigi de la yan an delila ka wuli ka t'u lajɛ an ye kuma bɔra ko kalama waati min na pour que an bɛ se ka fɔ ka bɛn k'a la bon a société yɛrɛ y'a ka papiyew bɔ k'a yira n na k'ale ye 300 000 ɲɔgɔn de juru ta banque la ka yɔrɔ in san bon olu bolo jagokun de don olu ko une famille un toit anw famille bɛ yan déjà toit b'an bolo ka ban ne ko k'e bɛn'o ci kɔni yɔrɔ o ye dabalibanko ye. ni bɛ tali kɛ Abdramane Mayiga la kuma kolobara tɛ dɔ wɛrɛ bi fɛɛrɛ b'a la ile bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se k'u t'u ka mara kɔnɔ lafiya kɔnɔ o y'a kunba de Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye bi ye kalan dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o sigira sen kan n'o ye lakɔgɔli ye nanzarakan na formation o baaraw sigira sen kan ka se ka wulikɛjɔw kɛ kalanko yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na kalanso minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye sodansow ye ka taa se kalanden minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye sodansow ye olu kan ka faamuyali kan ka di cogo min na ka se ka kalan yɛrɛ yakubaya o kɛra fara ɲɔgɔn ye kunba de a ko kɛnɛ kan Cheikh Umaro Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kun ye mun ye an ka lamɛn. Ayiwa an bɛ yan wula in na wasa k'an ka projet de lancer ni a bɛ fɔ a ma ko projet Renaissance projet mun sigilen bɛ wasa ka commune 5 ni commune 6 sigidala mɔgɔw 50 n'u bɛ tali kɛ san 21 fo ka taa se san 40 ma k'u don kan dɔ kɔnɔ pour que k'u former kalo 3 jamana tagabolow kan jamana fasoden ɲumanya baara bɛ se ka kɛ ni dalu minnu ye ni u bɔra o formation na kalo 3 in kɔnɔ an bɛ tila k'u dɛmɛ u ka se ka ko dɔw kɛ u ka sigidaw la parce que an y'a ye k'a fɔ tuma caman jeunes dɔw bɛ yen nɔ i b'u ye weekend o weekend u bɛ taga ballontan organiser denmisɛnninw ye weekend o weekend u bɛ taga sigida yɔrɔ dɔw nettoyer mais dɛmɛ foyi t'u ye ka tɛmɛ o kan donc an bɛ fɛ k'u dɛmɛ u ka se ka débatw dayɛlɛ u ka quartier kɔnɔ u ka se ka yɔrɔ nettoyer dɔw kɛ u ka se ka activité sportive dɔw labɛn et donc projet Renaissance kɔni sigilen bɛ de wasa sigidalamɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ minnu n'a ka kan olu bɛ ka commencer k'a sɔrɔ jamana in kɔnɔ an dɛmɛbaw ye 82,000 de di an ma bon dɔw ta ma kɛ warijɛ dɔw ye an dɛmɛ ni écolesow classiw ye pour que an ka se ka bénéficiaires sɔrɔ a kɔnɔ dɔw ye an dɛmɛ ni ordinateurs ye bon bɛɛ n'i ka dɛmɛ kɛcogo quoi mais en réalité financièrement 82,000 82,700,000 n b'a ɲini projet bénéficiaires fɛ u k'a dɔn k'a fɔ nin ma kɛ ka da kan an bɛ fɛ k'a kɛ ten dɔrɔn
an y'a ɲini k'a kɛ de parce que an b'a dɔn k'a fɔ u ni dɛmɛ ka kan n'u o kɛr'u ye u fana kan k'u cɛsiri pour que a kana kɛ fɛn lankolonyalen an bolo u k'u cɛsiri u ka kan suit ka ɲa u k'u cɛsiri ni min b'u kɔnɔ u ni formateurs ka a partager ɲɔgɔn fɛ wa u k'u jija cogo bɛɛ la pour que terrain kan u ka se k'u sen don baaraw la ni ko matali kɛ Cheikh Umar Jalo la a fɔra cogo na bɛ dugawu kɛ ɲini fɛn ala ka kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye mawludu sibiri tilema bɛn ne ka dugu jɛ kari la o bɛna waleya kɛrɛnkɛrɛnnena an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa ɲinɛnsan kɔnɔna k'a bɛna kɛ ni ala sɔnna ma Bamakɔ Seri Usumani Marana Hayidarata o bɛna kɛ 26 mars la hali ni y'a sɔrɔ ani ndolantan dɔw tun bɛ yen kumaw la k'u kun kan ka bɛn don kelen ma nka i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni min n'o cɛrila k'i ka dɔn 26 mars ni ala sɔnna mawludu bɛna kɛ ɲinɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo minnu na mawludu an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛcogo ɲuman yarabi ka tɛmɛ hɛrɛ ni baden an ka jamana k'a kɛ basigi sababu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma o hukumu kelen kɔnɔna na a laadaw bɛna tile ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ cogo min na karamɔgɔ Maliki Danbele Joyila marabolo kɔnɔna na ale b'a baara in kɛ ye san o san ka taa i ka dɔn k'a fɔ mabakaw fɛ ka taa a siɲɛna laban ye ka taa dugawu kɛ ye min Ngolobugu marabolo kɔnɔna na Burulayi Jakite ni o ye seko ye n'ale sigilen bɛ a ka cɛkɔrɔba nɔ na mɔkɛkaw fɛ yen Ngolobugu kɛrɛnkɛrɛnnena Banikɔ mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale yɛrɛ b'an bolo u bɛna baara in kɛ Burulayi e yɛrɛ jɔnni ne tɔgɔ ye ko Burulayi Jakite ka bɔ mɔkɛ an bɛ Joyila fɛ Ngolobugu commune la ne ye seko de ye ne sigilen don an fa ɲɔ la n'o Sita Fa Jakite ne de y'an ka seko sabanan de ye Burulayi Jakite ko a kɛlen bɛ ka labɛn jumɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena ɲinɛ mawludu kama wulikajɔ caman de b'an bolo ɲinɛ mawludu la mawludu koba de don dɔbɔkala caman dɛmɛ a la parce que jamana bɛ cogoya min kan sisan nɔ fɔ silamɛ bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ɲɛ pour que jamana bɛɛ dingɛ min kɔnɔ pour que an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ anw kɔni ye mawludu la bɛɛ mɔkɛ yan n b'a ɲini Banikɔ ka cɛna muso fɛ Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan bɛɛ ka na an ka mawludu kɛ an mana baara fɔlɔfɔlɔ la min kɛ fɔlɔ o ye kuranɛ kalan de ye ka kuranɛ kalan jamana den bɛɛ ɲɛ kuranɛ kalan kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka wajibiw kɛ a nafa fɔlɔfɔlɔ ye jamana kan parce que an bɛ mawludu kɛ jamana den ɲɛ pour que gɛlɛya min ni futɛnɛ min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min na n'o bɔra an fana bɛ dugawu kɛ an ka taabaw de ye maaw kan ka mun kɛ mawludu la ɲinɛ ka ɲɛsin jamana ma jamanadenw kan ka min fɔlɔfɔlɔ min na o de ye dugawu di jamana ɲɛ ka kuranɛ caman kalan jamana ɲɛ ni kuranɛ caman kalan jamana ɲɛ tɔɔrɔ min ni degun min y'an kan ala bɛ se ka na ni fura ye k'a nɔgɔya dugawu tɛ dɛsɛ diɲɛ tɛ kɛ foyi la ali kuranɛ tɛ dɛsɛ diɲɛ tɛ kɛ foyi la o de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ mawludu yɛrɛ ye min ye Abilaye kisi ani nɛɛmɛ an kuntigi Mahamadu ale bangeli don o ye ala ka donba de ye o nisɔndiya kɔnɔna rɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala de b'o de kɛ i ɲɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛmɛ a lahɔrɔma de la ale ka bɔ ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'o an y'o kɛ sisan nɔ ala dɛmɛ an ka dugawu bɛɛ minɛ bɛɛ ka na an ka mawludu kɛ an ka dugawu kɛ jamana ɲɛ ka dugawu kɛ duw ɲɛ ka dugawu kɛ sigiw ɲɛ welekalaba min bɛ bolo Abilaye o de ye o k'a yira Banikɔ cɛna muso bɛɛ ka na Seko Burulayi fɛ yan an ka na ka na dugawu ka na kuranɛ kalan ka dugawu kɛ welekan min ye ne bolo jamana kɔ kan ani jamana ɲɛ kan o de ye nin ye ala sago i sago Abilaye ni ko bɛ tali kɛ Burulayi Jakite la u y'a fɔ cogo min na mawludu minnu bɛna kɛ yarabi ala ka kɛ dugawu don ye dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔna ka ɲɛsin an ka jamana basigi lafiya ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ baliku kalan ale tɔgɔ la don o ɲɛnamaya an ka jamana kɔ i n'a fɔ a bɛ kɛ diɲɛ jamana kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnena o bɔra ka kɛ septembre kalo in kɔnɔna na o sen fɛ mais i ka dɔn k'a fɔ baliku kalan tɔgɔ la don ɲɛnamayali Cheikh Umar Jalo ale min y'a ko ɲɛmaa ye a baara in tɛmɛna cogo di ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn o san septembre kalo tile 8 baliku kalan sanyɛlɛmɛ seliw bɛ kɛ o ɲinanta an b'o de hukumu kɔnɔna na ko bi yɛlɛma baliku kalan kun bɛ kɛ fɔlɔ cogoya min na o kun ye ka mɔgɔw dege kalanjɛ ani sɛbɛnni ani jate la o kun y'a bannen ye nka sisan a jateminɛna k'a fɔ baliku kalan yɛrɛ kan ka kɛ fɛɛrɛ a kɔfɛ baara sɔrɔ ka se ka bɔ a la mɔgɔw ka se ka baara kɛ ka kanw kɛ cakɛminɛw ye walasa ka jamana la bɔ nɔgɔ la baliku kalan sow k'olu kɛ baara dege yɔrɔw ye faamuyali ka sɔrɔ mɔgɔ caman fɛ ka fantanya kɛlɛ ni ko bɛ tali kɛ Cheikh Umar Jalo la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ kalan yarabi ala ka yakubaya baliku kalan ka se ka don ba la an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira si bɛ mun b'e bolo bi karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Burkina Faso Damiba ale ka fanga dafiri senfɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 10 k'olu ye gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ nin ko in na mɔgɔ 1 k'o bɔnɛla nin na ka mɔgɔ 9 ka olu jogin o Burkina kelen kɔnɔna na Karido Burkinabɛw bɔra ni ka nisɔngoya taama kɛ tuguni ka taga Faransi ale lasigiso da la ni ka tasuma bila ni yɔrɔ kofɔlen dɔw la k'u b'a fɛ ko Faransi ko ale ka taga ka b'u ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taga Togo kunnafoni minnu kun bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la ko Damiba ale bɛ Togokaw fɛ yen nɔ tɛnɛndo Togo maa ɲɛmɔgɔ bɔra ni ka kuma ni ka ale tiɲɛtigiya n'an bɔra yen an bɛ taga Faransi
Faransi lasigiso min bɛ Burkina ni ale da yanfan dɔw jenina Burkinabɔw fɛ u ka kari dɔ bɔli la. Faransi bɔra ni ka nin ko ni ka ale kɔn ka yira fɛnɛ Burkinabɔw la ko olu ka jamana kɔnɔdenw ka lakana de olu ka hamina ko fɔlɔfɔlɔ ye. N'an bɔra an bɛ taga Hindu jamana kan. Nin ye cɛ dɔ de a ko ni y'a ale san 10 ale bolo kelen kɔtalen bɛ sanfɛ ko kun tɛ dɔwɛrɛ ko yaasa Ala ka se ka dɔn ko ale bɛ diɲɛ kɔnɔ cogoya min na. Karamɔgɔ Ase ye min sɔrɔ ko kana kibaruya ni tun ye. Sira Sidibe a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basigi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o sabati.